Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bamanan ah. Donc Moussa n'a rêvé que bien. Cinéma bien arrivé. Ah cinéma bien. Bon, ayo afla nga micro da maka kuma ga. Bismillah. Yo la mission wa kakane. Terrestre. Il n'a rêvé que bien. Ah nala sona. Nala sona ma. Ah d'accord. Papier quel est le alors vita kadi. Koni chef la avec le ni Moussa kelembe ko kelebi no ya. Yoro. Ah wokoni. Oui tiens. Donc bi kelete. Parce que ma foi Traoré. Mbao jaranye. Comme tu dis. Bashitana. Ah. Ambela tono. Comme muso be ambi. Amina kuma muso de kambi. Bamana ko fembe be hakil kono. Ko muso be hakil kan. Oui tiens ablay. Muso be hakil kan. Sigato kuma ina. Namu. Sabula ajanye kama. A bibla hakil ni sanche. Parce que Tchoubi Mousso Djanye Tchek Mousso Kadi Tche Kosobe. Bonne Mousso Djala Tche Kosobe. Nam. Iba komi Mousso Togola Koui. Nam. Mado a hakliti a yek a hakliti Tche. Sikatolo. Ya fam. Hakli be sama Djanye de no fe. O ni agri sama na Djanye no fe. Iba Djanye bi bla hakli sans fe. Sikatolo. Donc tienti. Ore kama foko musobe hakli ni sanche. Bamana ko ni chodi muno ba ko muso de fin mais chef la be kele muso kele no fe. Ouais dusu de oblay. Ah ouais dusu. Ah. Dusu ma bla de la. D'accord. Oh ni dimina. Ebi kuma do fo ebi kudo ke. Kasoro kuma do la ni chonti klinya ni ko ire tiklinya. Ba fa ko do fo ne ka famula. Ayo. Sabula tieti ta musoko. Muso ta cheko. Muso ta cheko. Antala nyoy. Antala nyoy. O ko leji. O ni ko muso ti fen. Ayo, o koro wajira ka foko e diminadi. E dimina. Ayo, d'accord. Awo. Ko fana? Ko cheba koro mumba fo muso tenga wuri mo ko ta jene muso ede. Ajani muso kote. O chen. Ajugudi. Mo janye muso. Abi janye de ko fa blay. Yo fo kuma damne. Muso kadi che. Ni muso me kadi che. Atiba usakuna ko maka che afo ni muso tai. D'accord. Ni fo mi siwe cheba koro e. Abuke ajanya muso ye. Ayo. Udo kama foko muso tenga wardun. Ijanya muso te. Sabule tisi ba ijanya muso bulu kuma kache afoni muso ti. Ayo. Alaka ina jeli babala donda ayo kuma do fora do mal dane me yele ba fe kan fade. Ko ni che wule ba fo muso dana ma fe. Ko bon pour te ko yoro krene che ba da langolon ka suno gorondo ya muso krefe ko na problème che ti songa da yoro shi langolon fo ka gorondo. Ko dana yabite mo gawo ila ngolon dana no yoro mo krefe. Danaro. Bon. Jil ba wala fo de. Mo ba fo chugo mina. Akila kuma fo chugo mai. Kuma fo chugo mai. Kuma fo chugo mai. Note muso dana fenye. Ni dana ti. Na akila furu reti. Furu te. Ya fam. Akodi. Ne o dana te nyogona. Furu reti. Nga o ko yo kele mu chebi songa da ko hal garita la ka suno ko grondo ya muso krefe. O u ba fega fo ne agila kuma nga fo chugo mina o de ko guno do be ulu manga fo muso e muso de drondo manga fo mo ko re ya fam o kuma nga fo tini nga ni ko muso ti dana mo yi na kila from ya balayo yi no te muso dana mo yi sabula mi bla sawra mun kono kuma do ni dalente mo la abla to pe de d'ailleurs konima koni muso tunde hina aso che bana mena oche muso bi e ka finuko abi ka dumuni ko nyana bo e bi dale krefe ka suno abla namu mo suno ko len ngoni isagoti yera la azika tola ubene oni e bi suno ko mo min koro na be feka ko jugo kila o ko ni sikato la kaka anye ni jugo do ye olu ye kuna fun do cerna wati do la ga muso do ye uche ko jugo ku chewlan chugo nata o nu ba feka ke abike wende o ami do de ke la kana se o ro na sigi kuna amin ya rabbi bismillah ayo be juma ye écoutez
kalo tile kɔnɔntɔn septembre kalo sanba fila ni mugan ni fila fasiribaw ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafu kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ ye min ye ka se ka kumaba dɔw fɔ mɔgɔw ye faamuyali ka se ka sɔrɔ a ko dɔw la tubarikala an b'a daminɛ le soir babakuw la a ko di a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko kulu min b'a la ka camancɛ fanga senkɔrɔma don n'o ye groupe de suivi la transition ye groupe d'appui hakɛto olu kɔni ye a sɛmɛntiya k'a fɔ k'u bɛna senkɔrɔma don teliya ka ɲɛsin Mali ka laɲiniw ma walasa min b'a to camancɛ fanga bɛ se ka senna teliya cogo min na a ka kɛ ka ɲɛ fana o ko tɔnsigi dɔ bololalen don ka bila Bamako yan nɔ décembre kalo nata ye n'o ye u ka ɲɔgɔn ye naaninan ye sɔrɔ bɛ se ka yakuba cogo min na ani sɔrɔ bosomaw fana bɛ se ka baara kɛ lafiya la cogo min na o ko sariya dɔw bɛna ta sariya min bɛna impôt kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi jagofɛn dɔw kan a bila ni waati nataw la o kɔfɛ sa i b'a ye k'a fɔ ko katolikiw ka kalanko bunakun kan a jateminɛna k'a fɔ ko lakɔli karamɔgɔw kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko olu ka amoko saraliw bɛ ka kɛ sennasumaya o ko an'u ka INPS ko o ko ni a ko ma ɲɛnabɔ k'u bɛ taa baarabila dɔ la ka bɛn ni kalanta yɛrɛ fana y'a bila ye l'essor faso ka fasiri ale ye ko di de ko faso ye hakili jagabɔ sira kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bila ani kunnafoni di sira kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw min b'a to an ka minisirisiw kibaruya laselaw bɛ se ka kibaruyaw lase ɲɔgɔn ma cogo min na k'a sɔrɔ ni u ma carinjari a lakananen o ko o fɛɛrɛw sigira sen an ka jamana kibaruya lase so ɲɛmɔgɔsoba fɛ n'o ye minisɛri ye ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko baara dɔw mɔgɔ dɔw bɛna laja kɛnɛyako tɛmɛsira kan nka ko a bɛ kɛ ka ɲɛsin ka cɛsiri ma ni minnu ka baara kɛra ka ɲɛ a bila ye min bɛ wele ko contrat de performance o ko bɛna sinsin an ka minisirisow kɔnɔ sɔfɛ kɛlɛcɛw olu ka panni fɔlɔ kɛra n k'a fɔ cunni fɔlɔ kɛra don min na o k'u y'o don kunbɛn ɲɛnamaya tubarikala l'indicateur de renouveau ale ye mun sɛbɛn Yusuf Toloba k'ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko donsow b'a la ka yɔrɔ minnu lakana n'o ye checkpointiw ye o ko mɔgɔ minnu b'a la k'u ka nisɔngoya jira o taabolo ninnu na olu ka baarakɛta la i b'a sɔrɔ olu ni bamaciw de bɛ jɛ la kalo 4 ko commune de mairie baarakɛlaw y'o kɛ ka sɔrɔ u ma sara sɔrɔ o ko musow kɔni ye u ka nisɔngoya jira Kuluba sira la e bɛ taa Kuluba o taa mairie da la nɛgɛ tigɛyɔrɔ tɛ fan da yan siga t'o la a faamuna o kɔfɛ ko problème ye jumɛn u taara maa mun kama olu jigi duguma Asimi tɛ jigi duguma o fana y'a kɛ don min na ne yɛrɛ tɛmɛna k'o sɔrɔ yen a kɛra arabadon sɔgɔmada conseil de ministre dɔn mo ministre tɛmɛtɔ b'u ye ministre bɛɛ bɛ kɛ a faamuna zo da la ye u jɔlen bɛ n'u ka baniyɔrɔ le wele tɔw bɛ ci fɔ sinon Asimi kɔni a ka jigini suma a ka jigini ka suma cɛ a kɛra o cogo de la min bɛ tali kɛ tile 5 baara bila ko katolikiw ka lakɔli karamɔgɔw b'a la ka o fɛɛrɛ de tigɛ o kɔfɛ sa i b'a ye k'a fɔ ko kulu min b'a la ka camancɛ fanga senkɔrɔma don ko u ka lajɛrɛ senfɛ Togo olu n'o ye faaba ye o ko Mali y'a ɲini k'a fɔ ɲakili minnu sigilen don u ka jɛɲɔgɔnw sira kan n'o ye diplomasi ye ko ka o ɲakiliw wuli ka bɔ an kan ko ka olu wuli Mali y'o laɲini kɛ o y'an jaabi wa ayiwa jaabi ma di fɔlɔ o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko an ka siraw cannen don sisan kosɛbɛ ko cakɛda minnu bɛ sirako ninnu ɲɛnabɔ ko caman jalakilen don a baaraw kɛcogo la joyila ko maa caman ka tiɲɛni donna maa caman kun ka sababu kɛ ji ye o ko plan international olu ye dɛmɛ don maa kofɔlen ninnu ma dɔ bɛ se ka fara énergie du Mali ka courant baara ta kan cogo min na a n'a fanga kan BOAD ye juru dɔ don an na min bɛ se CFA wari miliyari 8 ani miliyɔn 500 jate ma binganni wale minnu fana bɛ ta ka ɲɛsin kalansow ma ko san 2020 ka se san 2021 ma ko a sera binganni wale 5,000 ma minnu sera ka compter l'indépendant ko di sariya kɛlen ka jalatigɛ di k'a fɔ ko Gɔɲɔn Kulubali IRD kɔnɔ olu ye tɔnsigi min bɛ wele ko kɔngɛrɛ balalen min kɛ janvier kalo tile 16 o ko o de ye tiɲɛ ye ko lakika ye o ko professeur Saliku Sanuko
abita ale min ka nyakumu sira kan o ko ale koni a ɲini tondo fɛ k'a fɔ k'u ka dɔ fara cɛsiri kan ka tila ka a ko la sariya ko wɛrɛ lawuli sariya la tuguni o kɔfɛ min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔrɔnfɛ marabolo min bɛ wele ko Ansongo Cercle o ko gɛlɛyaw kɔni bɛ yen nɔ sisan ka sababu kɛ Bamati jɛkulu min bɛ wele ko AGS olu ka wulikajɔ dɔw ye o ko Mali finitigiw kɛlen ko ka cɛsiriw kɛ ka mugujugu dɔw kɛr'u ma n'u barika dɔgɔya kosɛbɛ ko jɛkulu marifa tigi minnu bɛ bɛn sɛbɛn kadara kɔnɔ n'o ye MSA mɔgɔw ye k'olu seginna k'u ka mara u jɔyɔrɔ ta talata ye tuguni Mali finitigiw ka dɛmɛ kɔfɛ a sɛbɛncɛlen don a fana k'a fɔ ko banabaatɔ minnu mako bɛ joli la ko a dili ka suma kosɛbɛ Bangindesan mɔgɔw fɛ n'o ye Mali joli mararasoba ye o ko a bɛ ɲini min bɛ ɲini jamana fɛ sisan o de ye ka fɛɛrɛw kɛ walasa joli marayɔrɔ bɛ se caya ani ka se ka a baara kɛ ka ɲɛ halisa o ko fɛɛrɛ dɔw fana tigɛlen don walasa nɔgɔ ka se ka lase zone office du Niger kɔnɔ cogo min na engrais ka se ka se sɛnɛkɛlaw ma o ko fɛɛrɛw tigɛlen don alors nin ko bɛ na kɛ médecin après la mort a b'a fɔ cogo la ni samiyɛ bɔnnen nɔgɔ a bɛna gɛlɛya Mali d'aujourd'hui bi Mali ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko conseil national de patronat kɔnɔ ko an bɛ sira min kan k'o de ye ka se ka bureau dɔ min bɛɛ bɛ sɔn min ma n'o ye consensuel ye min ɲɛmɔgɔ bɛ kɛ Musa Dek Badi ye o ko an bɛ o sira de kan sisan assurance lafiya kɔnɔ ko madame Sidibe Zaminatou Sise ale sugandira ka kɛ u ka conseil d'administration ɲɛmaaba ye min bɛ tali kɛ baarakɛla dɔw tali ko CMDT kɔnɔ sanba 2022 in na o ko maa minnu ye u kan bɔ ni olu ma se ka nisɔndiya sɔrɔ a ko la o ko olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko ŋanamu cayara kosɛbɛ a baaraw tɛmɛsira kɔnɔ min bɛ cakɛda min bɛ wele ko Delta Past o ɲɛmɔgɔba n'o ye Mohamed Atou ye o ko jɔn de bɛna se ka a ka baarakɛlaw bɔ a ka degun kɔnɔ de o ɲininkali tɔ min fana bɛ sisan ka sɛbɛntiya k'a fɔ ko madame Buware Fili Sissogo ni ale ye sɔrɔ ko minisiri kɔrɔ ye nka minɛnen don ka sababu kɛ sɛgɛsɛgɛli dɔw ye minnu bɛ senna jamana ɲɛmaa ka pankuru tali sanni ani an ka kɛlɛkɛ minɛn dɔw sanniko la o ko min bɛ wele ko mandat de dépôt n'o ye k'a minɛ ka don kaso la ko gafe kura tuguni yara tuguni a bila an daminɛ a ko an ka Bamako siraw minɛnen don sisan jagokɛlaw fɛ ko jɔn de bɛna se ka an bɛ ka nin ladege tuguni Bamako yan o ɲininkali tɔ min bɛ yen fo n'a kɛra gouverneur kura mun bɛ yen kabako Faduɲɛ Burama n'a ka kakuba a sɛbɛntiya don k'a fɔ ŋanamu barika ka bon kosɛbɛ Bamako ni a lamini kɔnɔ o ko 14e arrondissement mɔgɔw olu kɔni sera ka tɛgɛ da maa ba fila kan minnu ka yuruku minnu ka ŋanamu sera ka kɛ sababu ye ka sɛfɛwari 100 miliyɔn jate k'o minɛ siman feere yɔrɔ dɔw la n'o ye kɛnkayiri dɔw ye kɔna ani Sevare ni ɲɔgɔn cɛ ko bingani wale dɔw kɛra yen nɔ ko u kɔni ye mobili dɔw tɛmɛntɔ ka kɔnɔmɔgɔ kelen faga ka tila ka taa ni sɛfɛwari 60 ani makoɲɛ fɛn caman ye minnu sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ Sokoroji ko nijuga wale dɔ fana nka fɔ dantɛmɛ wale dɔ kɛra yen nɔ denmisɛnnin funangɛni 6 k'olu kɔni ni tora piscine dɔ kɔnɔ yen a bila dani o kɔfɛ sa ko dɔ tun b'a fɛ ka telefɔni suɲɛ senu fara kɔ a bila dani ko tɛgɛ dara kan ka ba de bɛ bugɔ ka tila ka bila polisiw ka bolo kan nɛgɛla ni Sorobugu ni ɲɔgɔn cɛ o ko binganikɛlaw kɔni fana binna mɔgɔ dɔw kan ye mobili dɔ tɛmɛntɔ la o ka maa 8 jate de walejugu in kɛ o k'u ye sɛbɛnwale 3 miliyɔn ani magoɲɛ fɛn gɛlɛn caman ka taa ni olu fana ye ala kan kisi tɔɔrɔ sisan hali tilegan fɛ dɔrɔn u bɛ daraki Bamakɔ man ɲi sa ala k'an kisi u ma dɔrɔn Bamanan André Mali an bɛ rébellion la hali bi sisan ma kuma fɔ le 9 septembre 1990 bi an bɛ 9 septembre 2022 la Algérie dugu dɔ bɛ u b'a fɔ Janet Algérie masakɛ ye Mali masakɛ o waati a tɔgɔ ye Musa Traoré k'a wele
ka libi masake wele wo to ko mamba khadafi ala ke hinala ala ni Moussa be ka o jon wele tuguni Niger ka président wele ale to go Ali Cheibou ko lu kanga nyonye parce que kele mumbe Mali ni Niger koronfe rebellion tore ka nyonye ka fusirala sinon aftaka ke bolodan nyogon nani nyonye o sala mu ya karo ya mata bonda ambola libiwo oche o ka nyonye mabon o nyonye ga ba ko Moussa maleni ba manchika kuma Niger président ba manchika kuma Moussa nu kuma na ko be accord signé ko les accords de Tamaracet mais accord de Tamaracet o de jaraba manchingouve depuis accord signé na o accord signé les accords de Tamaracet ni Aglibala accord de Tamaracet signé le 6 janvier 91 par le colonel Ousmane Coulibaly chef d'état-major et Yadé Agali on m'a soumis à Donua. Coup d'état Kerem Moussa là. A tete nana, tete ko bamanchi, combien bengambe aoni Moussa tche. Awen ambo kure amba ke pacte national. Jamana bedo comme auteur amba ke pacte national. Pacte national yo signé le 11 avril 92. Donc ayon ok. A tete tar alpha nana. Alpha ni bamanchi nyomoye. Be nyogon dribble faltara koni alpha koni ferrotura. Kertugo di mato don. Kelema ke rebele mo wili manganga make rebele nyema yara yo blaka ke ambassadeur yere ka bo Mali la yad man alfa talengo ba manju wila tuguni o yere rebele na damene tuguni 28 juin 2006 23 mai 2006 o yere kerle ke kasra TTB fangana bahanga ni fanga ouais mangan chara entre Algérie koni quand on voyait sur médiation que les accords d'Alger du 4 juillet 2006 signés par Kafouna Koné et Bibi que les accords ayoka au fondement que here mune kera tuguni le 17 janvier 2012 ba manchu na tuguni commençons ka somara unyana ko butu fenzero maliko la madame donc depuis 17 janvier 2012 phobie ambala amahersoro entre temps bamanchu nana a solo am transition flana na coup d'état kera et jangunde ko amba encore que on a fait les accords du 18 juin pour organiser les élections d'accord préliminaire au fana ke fraye bon frabe ke tu dis ça est-ce que accord ko ni fraye ou bien tiente ga fonjo ngande ma boyro la rébellion il va dans rébellion nande kera malila rébellion faut le d'amener le 29 novembre 63 solo muli wolbe voilà mo boko kelele be keleba ka fo abi kele malfata jamana fana malfata kama malboy o koro malfala fo ay un tibama ko non tije ku la gauche mon sona mo so mbolla rébellion bana mo boka wat la le lundi 17 août 1964 le 22 septembre 64 mo boka tara ko eta 22 fite kedal kaira kele bana kedale Mali kele bi kele ba mo boka négociation té mais à toi là, on a négociation la monnaie conforme. Depuis on donne négociation, elle est bien meilleure soro. Quel est mon soro? Quel est le bon mine? Oui. Moi fait quoi le comment y est? Quel est mon soro? Quel est le bon mine? So sur le bon côté. Comment toi y en a beau? Kuni fera ko pa. Kuni ko papa. Oko akobe to soro gagner ni. Voilà. Oh, na ni sigi ko marfa chire la kubi kuma. Abla kuma ka jana. Ayo, kambe. Ante ka jamana suwa kele kanga. Kudo funa tabulu kudo ya ble. Tomato la kele de kele ba. Kele ba Mali. Atinyo na ngana de do. Ote na nyo na ngana do. Kele mseni mi dabla. Ayo, kambe. Ala ka do na ida. Ijara. Ba.